balma shirifla lajebaw ambe aw fo ka wala nyumondo ni wati na aw munun sogale banna jamana en kono jamana en koka aw bismillah aw ka jamukan kene kono no ye andame bi mami bambolo koro o ye ankaramo a Sheikh Mamadou Konaté baningo kaw ka dangile mado mi ni dunante kene en konnana ngani yani anga temeni korofo ye ambe a bismillah nga kene kono amba fa ankaramo ni nyontuma mba anice e bismillah dame kene kono a jaranya ko sebe alhamdulillah jallo ambaw fo kaw barka da kaw wala nyumanto an sizine ko feni ala to barka may an solele ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ka nyina ala fe telesoy ala ka taganya fe mauma bi an flela ni yoro ina jamana ko nani jamana koka hamina ko bi mauma na ambani ala fe ala ka be ka hamino hoya ako bara ala ka jide o bulu anga jamana ala ka basige ala ko ka kira boya kama salli ala rasul wa sallim Sheikh Mamadou Konaté o jaranye ko sobe Sheikh Mamadou Konaté bi an la ka sima dorete ambe fekk ni nyini nga fenna femme ni anafaka bon ko sobe jamana en kono sabula adegumbe ko sobe yana anga ta yoroja anga nyingali kun folo o bena femme kan fere jumen kana ka ke wolo babulu ambala ka o kerenkere min b'a to n'a ye a denmuso lamɔ ni o cogoya ye n'a y'a bila ka taa furu kɔnɔna na a bɛ sabati bamuso muso bɛ komi livre de walima kitabu mais muso tafsir o de ni adamaden ni karamɔgɔ b'i la fɔlɔ i karamɔgɔ de ye ba ye Allahu akbar o de la karamɔgɔya kiti mana gɛlɛya cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ ba ta de ye laban ye ba ye den karamɔgɔ fɔlɔ de ye kabini ba den bɛ ba dɛbɛ la n bɛ bɔ n'i ye dɔɔni ka na alakira la sallallahu alaihi wasallam a ba bɛ garijɛgɛ a la don min na ba nana fɔ Abdulahi ye ko ale sukora ko a ye fɛn dɔw ye a bɛ komi kalo ni dolo dɔw yɛrɛ ko non ko dolo dama kun don bon a kɛra komi jirijuba kelen mais dolo kelen nana da ale Aminata ka so ka a yele bange Aminata ye nin fɔ Abdulahi yɔrɔ min na a ko ye sogo min kɛ ko sogojugu tɛ ko den min b'i la den barikama don i garijɛgɛlen don ko nka i janto den in na bon i bɛ mun fɔ nin yɔrɔ la ja muso b'i janto den na kabini a ma bange ni ba bi kuma ni fa bi kuma ka den to a ba dɛbɛ la hali ni fa kuma na fa kɛmɛ cɛ la den b'a dɔn ko nin ye ne fa kumakan ye ni ba kuma na ba kɛmɛ cɛ la a b'a dɔn nin ye ne ba kumakan ye bon kabini o yɔrɔ la kuma fɔtaw ba kan ka janto den na kuma fɔtaw la ani kokɛtaw la bon ni den nana bange alhamdulillah a bi fɔlɔ ka ba de dɔn o de la fa bi mɛn k'a tɛgɛ ja den caman ye a ti sɔn ka gɛrɛ a la parce que a bi ba de dɔn bon ala ye nɛɛmɛ nasɔn dɔ de kɛ ba ni den cɛ ni den kasira maa o maa bolo mana maga den na a ti kasi dabila mais hali dibi fin na ni ba bolo dara a la a b'i da de bon o ye ko dɔ ye den ni ba ni ala cɛ ni den ni ba ni ala cɛ danfɛn si t'o dɔn dibi kana da bonya ma ni bolo kɛmɛ dara den na ni ye ne ba bolo ye a b'o dɔn bon baw bi lamɔ kɛ komi na an dora o kɔnɔna na waatila kow de don mais ni ba o ba bɛ yen ko a den bi taga cɛso la ba bi fɔlɔ ka min fɔ den ye ne lajɛ a k'a yɛrɛ kun lajɛ ne lajɛ o ye a bi kuma ba yɛrɛ de bi kuma a yɛrɛ kan ne filɛ kabini ne donna i fa ka furu la ne ma nin kɛ n ma nin kɛ n ma sɔsɔ i ma deli ka n'a jɔlen ye don si o kumana n'i bɔra yan ka taa i cɛso la ka na so ten n'i bɔra la ka taa i cɛso la ba yɛrɛ de bɛ a ka cɛlasigi kɛ ka den ladi bon n'an taara ye
den batigi ka dɔgɔ bi kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ ba tɛ sabali fa yɛrɛ fana tɛ maloya nɛni nasɔn dɔw bɛ yen fa man k'o bɔ kɛnɛ kan denw ɲɛna jaabi nasɔn dɔ bɛ yen ba yɛrɛ fana man ka fa jaabi o la denw ɲɛna parce que den bi bɔ ka taa cɛso la a bɛ ba de lajɛ a bɛ komi an ba Fatumata don min na ni gɛlɛya jigira Seydina Ali kan a y'a ka birifini mɔnɔmɔtɔ k'i den k'a di Seydina Ali ma ko taa nin feere n'a bɛnna min ma a kɛ ka balo san i ka na n'a ye Seydina Ali ye Fatumata ka birifini fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ taa feere a taara feere waati min na birifini wari b'a bolo ka na a nana geribu dɔ sɔrɔ da la o b'a la k'a deli fi sabilillah man kana lillahi kana lahu ni y'a kɛ Ala ye Ala b'a k'i ye Seydina Ali ye nin birifini wari lajɛ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ di geribu ma e mago bɛ bi balo la taa ni nin ye Seydina Ali sigira a nana don so kɔnɔ a maloyara dɔɔni parce que ni gɛlɛya ye dutigi sɔrɔ fo muso k'a bolofɛn d'i ma nin feere k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i bɔra i natɔ kan ka fɛn dɔ de san n'o ye balo ye i bololankolon nana Seydina Ali nan'i dɛn a y'i sigi yɔrɔyaw b'a fɔ cogo min na dɔw y'a sɔrɔ kɔngɔ ye Fatumata minɛ kosɛbɛ fɔ a kɔnɔ bɛ to ka kule sɔn kɔnɔ bɛ to ka kɔlɔlɔlɔ fɔ fa bɛ to k'a biri bon Seydina Ali nan'i sigi Fatumata ma fɛn fɔ ale yɛrɛ maloyara a ko yali i t'i ɲininka wa a kɛra cogo di Seydina Ali ye nin fɔ Fatumata ye Fatumata y'a jaabi mun na a ko ne ba ye Khadijata de ye Khadijata jumɛn Khadija min ye a ka nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di Alakira ma sallallahu alaihi wasallam ka tila k'a fɔ a ye Muhamadu furu sigi kɔnɔna na ne da bɔra a la don o don ko n ye nin k'i ye Ala k'an sara jahanɛmɛ na ko o den de ye ne ye o kumana den tafsir o de y'a ba ye ba mana kɛ cogo o cogo den de bi ba la da kɛnɛ kan o kɔrɔ i mana denmuso ye cogo o cogo kɛnɛ ma n'i ye sɔn min y'a la a kɛra ɲuman ye a bɔra n'o ye ba de la o de la Alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam ko iyyakum wa khadra'ud daman a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi sunugun kunnafɛn na bin min falela sunugun kan a bulu ka ɲi nka minɔgɔ tɛ kɔ a la bamananw b'a fɔ an ye o la tuguni ko n'i b'a fɛ ka muso o muso furu kana muso cɛɲa lajɛ kana farikolo lajɛ kana jɛya cogo lajɛ kana muso in ka bonya lajɛ i bɛ mun lajɛ muso in ba ni a fa bɛ cogo di o jala ni bangebaga musomanw y'a dɔn ko olu jogo de bɛ kɛ tableau ye k'a nɔrɔ denw na o bɛ sabali o bɛ danbe ko fɔ dɛ o bɛ danbe ko fɔ donc ba bɛ den bilasira ni nin dɔrɔn de fɛn o fɛn bɛ fɔ bilasiralikan kɔfɛ o bɛɛ ye fu ye ne lajɛ i fa y'a kɛ tan n m'a jateminɛ i fa y'a kɛ tan n ma fɛn fɔ o tuma ne ma deli ka sauter kumana nin ye tagatɔ ye a mana gɛlɛya cogo o cogo kana sauter ba bɛ nin de fɔ den ye ka sɔrɔ ka bɔ mais n'o y'a sɔrɔ ba bɛ sauter ka tɛmɛ jakuma ka dun o kuma ka ca bon o kumana den bɛ ba de lajɛ ne ba bɛ ta parce que den dalen b'a ba la kojugu donc o la ba bɛ den bilasira n'a yɛrɛ jogo de ye ba yɛrɛ danbe a bɛ den bilasira n'o ye o kumana fa fana bɛ tila ka mun de fɔ den ye ni y'i bɔtɔ ye i taatɔ filɛ i cɛso la ne t'i fa ye dɛ i ka du tɛ yan bilen nin de y'i ka diɲɛ ye nin de y'i ka lahara ye kumana kuma kɛra fila ye ba ko a ma ne lajɛ ne ma sauter fɔlɔ n lajɛ ni sabali ko don o da ye n ta ye ba y'o don a tulo la a bɔtɔ fana fa ko a ma i ka du tɛ yan bilen o tuma mun bɛ na sisan i yɛrɛ de bɛ na sisan a jigi kana to foyi kan cɛ in de y'a fa ye cɛ in de y'a ba ye o de y'a ka du ye o de y'a ka fɛn bɛɛ ye bon ba ye nin fɔ a ye fa ye nin fɔ a ye den yɛrɛ bɛ jɔ jɔyɔrɔ jumɛn na sisan a bɛ jɔ n ka kɛ n yɛrɛ ye kumana mun bɛ jigin a kɔnɔ n'a gɛlɛyara cogo o cogo soteli minɛn ne ba ma deli ka minɛn ta k'a bɛ sote n ba ma deli ka si a kunfɛ o kumana hali ni ne bɛ sa nin yɔrɔ in na sa ne tɛ bɔ yan donc ni nin kumakan saba nin fɛn saba ye muso sɔrɔ
ba y'i bilasira n'a yɛrɛ tagabolo ye fa yɛrɛ fana y'i bilasira i fa de don i ba de don i ka foyi tɛ yan den yɛrɛ fana bi jɔ ni ne ko n bɛ pan nin kunna dɔrɔn o tuma ne ma kɛ n yɛrɛ ye ne ma kɛ n ba ye ne ma kɛ n fa ye o b'a yira n na k'a fɔ ko denmuso ka ɲɛnayeli bɛɛ ye a ba ye a ba n'a ye min ta ka taa a bɛ t'o de sabati furuso kɔnɔ ni ba ye min fɔ a ye ba mana bilasira ni min ye a bɛ baara kɛ n'o de ye ni ba ka farin den de don o de la bamananw b'a fɔ ten ko n'i nana sɔrɔ muso o muso n'a a cɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ den wari ka bila a tɔmɛ n ta sara k'i k'o den to yen an k'a ɲɛnabɔ den kan ka fɛn o fɛn ɲɛnabɔ fa ni ba tilar'o bɛɛ la bon donc ni nin fɛn saba sabatira ba o ye den bilasira n'a yɛrɛ jogo ye ne lajɛ dɔrɔn n ma deli ka sauter n ma deli k'i fa jaabi nin na n'i taara nin fana bɛ ten fa fana k'i bilasira i ka du tɛ yan dɛ nin y'i fa de ye nin y'i ba de ye n y'i d'a ma a t'a fa sɔsɔ a dara a fa la a t'i fa lase maloya ma donc a yɛrɛ b'i jɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ de la sa o ye azimatu ye n'o tigɛnkan nana muso kan hali n'i ye tasuma nɔrɔ a la a tɛ pan bon ni muso fana y'a dɔn k'a ka soteli fana a bɛ dɔ bɔ den barika la parce que an bɛ yɔrɔ min na bi jamana ɲagamina n'a fɔra ko mori dɔ bɛ yan ko nɛgɛhaya b'a bolo bamanan dɔ bɛ yan jɛn'a b'a bolo mais n'i ba ko i ma n'a y'a sɔrɔ ne ma deli ka sauter ne ma deli ka soteli minɛ ta n bolo la kabini ne sigira i fa kunna o sen jɛra o bolo jɛra ala k'i bɔ nin ko in na kisɛ ko tɛ dɛ hali n'a kɛra sanji ye kumana ba ka sotebaliya ni furumuɲu a bɛ min ɲa den ye ni baw y'o dɔn u bɛ morisow to yen ka banba u yɛrɛ ka sabali kumana ni nin fɛn saba nana a bɛ sabati dɔɔni furu kɔnɔna na mais mun bɛ furumuso yɛrɛ fana dɛsɛ c'est à dire k'a ban soteli la k'a to a nɔ na hakilisigi i n'a fɔ cogo di hakilisigi ye mun ye siyɔrɔ b'o la ni n ko siyɔrɔ so b'a la so fana kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a la o bɛ faamu hakili la ka fara balo kan bon ni nin fɛn saba dafara muso la muso ye siso sɔrɔ muso ye balo sɔrɔ muso yɛrɛ fana hakili sigira dilan fanfɛla la yɔrɔ bi o dekun bɛ cɛ caman kan parce que i bi tɔɔrɔ caman bi da muso kan mais n'a bɛ sokɔnɔna sɔrɔ a ɲɛma a bɛ tɔɔrɔ dɔw mu a tɔgɔ fɛ o de la hali muso minnu cɛw bi bɔ ka taa yɔrɔ jan na i bɛ taa sɔrɔ ni cɛ b'i bolo a b'i maa mago ɲɛ so kɔnɔ dekun caman b'i sɔrɔ so kɔnɔ i b'a mun i tɔgɔ la mais ni cɛ tɛ e kɛrɛfɛ kumana i nana i n'a tɛ gɛrɛɲɔgɔnya sɔrɔ a ɲɛma parce que a tɛ so kɔnɔ fɛn fitinin mana nɔrɔ muso la dɔrɔn a tɛ sabali donc o ye jɔyɔrɔba ye furu kɔnɔna na bon cɛ caman bɛ yen bi fana a dekun b'a caman kan dumunifɛnw cayara tuluw cayara a tɔgɔ ye di fɛn sumani dun cayara o de la minnu bɛ yen n'u hakili b'u yɛrɛ la dɔɔnin u bɛ layi kumaba kelen kelen ye u bɛ layi tigɛ tigɛ k'a kɛ minɛnin dɔ la kafe min bɔlini dɔ nɔnɔ kɛnɛ ka nɔnɔ kɛnɛ dɔ tigɛ k'o k'a kan sɛfan nɛrɛmugulamani ji jɛman in tɛ sɛfan kuru 3 kumana o nɛrɛmugulamani k'o fana tɔtɔ k'o k'a kan k'a gosi ni ɲɔgɔn ye i ye layi tigɛ tigɛ ka k'a la ka a tɔgɔ ye di nɔnɔ kɛnɛ dɔ k'a la ou bien ka bɔni rouge k'a la ka sɔrɔ ka sɛfan jaune ni kuru 3 k'o k'a la k'a gosi ni ɲɔgɔn ye i b'a sigi dɔɔni miniti 30 ɲɔgɔnna mana dafa i b'a sɔnsɔn i b'a min a ka ca ala fɛ sokɔnɔna na i tɛ sɔsɔ bon o jɔyɔrɔba bi muso ka furu basigibaliya la parce que ni ba y'a ladi cogo cogo ka na kimiri bi kuru dusukun tɛ kuru ba y'a ladi a bɔra ni ba ka ladilikan ye fa y'a ladi a bɔra n'o ye bon mun b'a yɛrɛ kɔnɔ san ne bɛ kɛ n yɛrɛ ye n bɛ kɛ du danbetigi ye n tɛ n fa lase malo ma n tɛ n ba lase malo ma a b'i muɲu ka sigi mais ni nin fana dafalen bi so kɔnɔ o b'a sabati a bolo o de la diinɛ furu bi kuma maa saba kan dɔ bɛ yen n'o ye furu kɛ ala tɛ yafa o ma dɔ bɛ yen n'o
o ma furu kɛ ala tɛ yafa o ma dɔ bɛ yen n'a ka da ye a bɛ furu kɛ n'a ka da ye a b'a to yen min bɛ yen n'a ye furu kɛ ala tɛ yafa ma o ye mɔgɔ min bɛ yen n'a man kɛnɛ e ye muso ta ka na so kɔnɔ i man kɛnɛ so kɔnɔ furu y'i ka haramu de mɔgɔ min bɛ yen n'a ka da ye a bɛ furu kɛ n'a ka da ye a b'a to yen o ye mɔgɔ yɛrɛ dɔw bɛ yen ala y'u da u ka nege tite u bɛ se ka kari muso kɔ mana olu ka furu tɛ wajibi ye n'a ka d'u ye u b'a kɛ n'a ka d'u ye u b'a to yen min ka furu ye n'a m'a kɛ ala tɛ yafa ma o ye e tɛ se ka kari muso kɔ mana wajibi ni fin na n'i m'a kɛ ala tɛ yafa furu bɛ kuma ni maa saba de ka ala sago i bonya b'a la. O diyara n ye kosɛbɛ an karamɔgɔ an bɛna an ka ɲininkali filanan na an ɲɛ b'a la sabati kɔfɛ min bɛ yen an karamɔgɔ bi tile la furusa teliyalen don furusa ka teli alors que furu dontɔ la tɛmɛsiraw caman bɛ yen tɛmɛ bɛ kɛ mun fɛ mais furusa a ka teli wa warala jamana in kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn jamana in kɔnɔna na an bɛ donni min bi an bɛ se ka fura jumɛn sɔrɔ min b'a to furusa a bɛ se ka dɔgɔya cogo di. Bon furusa nɔgɔyali nin waati in na an bɛ dugawu de kɛ n'o tɛ a ma nɔgɔ furu sen kelen bɛ adamadenya bulon kɔnɔ furu sen filanan bɛ tubabuya bulon kɔnɔ. Sen kelen bɛ an ka danbe bulon kɔnɔ sen kelen bɛ tubabuya bulon kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo senw bɛ sama ka gɛrɛ ɲɔgɔn na furu min bɛ siri bi ou bien furu min bɛ kɛ bi kɔɲɔ min bɛ kɛ bi k'a bɛ kɛ an ka adamadenya kɔnɔ a ka dɔgɔ fɛn o fɛn min n'a sigira tɔɲɔ kan ani waso kan o barika banna pewu ayi bamananw b'a fɔ ko n'i ye hakɛ mɛnni ye k'a taara berekinatigɛ la e bɛ furu jumɛn dɔ bi ko a furu cortège kɛlaw tagatɔ gansan k'u ti baga cɛkɔrɔba ni nasɔngɔɲinina dɔ ma k'a woro kari tubabu y'a kɛ cogo min na c'est-à-dire anw kɔni ta kɛra adamadenya na an ma kɛ tubabu ye an ma kɛ farafin ye parce que an bɛ tubabu ka sira min ta i tɛ tubabu ka mariage ye fiyewu ko motow nun bɛ ta kare kɔnɔ accident bɛ mɔgɔw sɔrɔ o tɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ n m'a fɔ u ka furu bɛ kɛ diinɛ kɔnɔ n m'o f'i ye dɛ mais i b'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ tubabu kan ka furu kɛ nin so in kɔnɔ sini de don i bɛ taa sɔrɔ mankan tɛ ci kɛnɛ ma maa tɛ tɔɔrɔ u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a mankan ci yɔrɔ min na u yɛrɛ dama de don fɛn bɛɛ kolen don u ma mais anw ta dun i b'a sɔrɔ muso kɔnɔma dɔ degunnen don o taatɔ don dɔgɔtɔrɔso la sisan n'a tɛmɛna nin kan a bɛ jigin o degunnen o bɛ bɔ bolola cogo di o yɛrɛ t'a dɔn n bɛ bɔ nin na wa n tɛ bɔ nin na wa o degunnenba bɛ mobili kɔnɔ taxi kɔnɔ k'a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la cortège-kɛlaw bɛ o lajɔ o ŋunankan mobili kɔnɔ an karamɔgɔ o tɛ tɔ ko la dɛ donc hɛrɛ o hɛrɛ mana sɔrɔ n bɛ n ta k'a la ka mɔgɔw tɔɲɔ o hɛrɛ tɛ mɛn o ye kelen ye filanan dun furu sinzira ni nkalon de ye ne bɛ e bolo baara la e ko Konate taa boisson den damadɔ san ka di yan ne ye mobili ta n taara turu cɛ den ne ka da la nin ye n yɛrɛ ta ye denni bɛ don ni ne ta don n'o ye nata ye a jujɔ ye nkalon de ye n ye nkalon tigɛ ko n ta don o tuma n y'a la nata bon n'o nana o nacogo la ka n'a sɔrɔ hali chambre tɛ ne bolo fɛn saba bɛ na déjà n ye nkalon tigɛ k'a nɛgɛ ka ban a nana sɔrɔ hali chambre tɛ n bolo o tuma na fɛn saba bɛ se ka jɔ o yɔrɔ bɛɛ tigɛzonya bɛ na ye tigɛlimali bɛ na ye tigɛna fana bɛ na ye tigɛzonya ye mun ye i b'a la k'i sagola kuma fɔ a ye a t'i jate a b'i tigɛzonya komi a m'a mɛn quoi i bɛ dutigi dɔ e tulo tɛ nin na de wa o y'a sɔrɔ a tulo b'a la f'a tulo citɔ don mais a b'i tigɛzonya de komi a ɲɛ t'i la parce que i ye ko ju jɔ ni nkalon ye filanan tigɛlimali bɛ na a bɛ dɔnkili dɔ labɛn e yɛrɛ sigilen ɲɛna an karamɔgɔ o tuma o dɔnkili bɛ taa da e yɛrɛ bɛ sin k'a dɔn nin ye ne ko in nka i tɔgɔ tan dɛ o ye k'i tigɛlima dɔnkili kɔnɔ
tigɛna fana bɛ n'i jɔ n'i ko min nin ko ni muso ko a cɛ ma ka ban ko ayo karisa wa o ye ko bɛɛ bannen ye mais nin fɛn saba bɛna yɔrɔ jumɛn nin fɛn saba bɛna nkalon kɔfɛ kumana i ye furu daminɛ ni nkalon ye a nana sɔrɔ i ye min fɔ tiɲɛ tɛ o kuma a b'i tigɛ zonya i ka sɛbɛnna kuma a t'a jate i bɛ kuma fɛ waati min na a b'a kunkolo jigin ka taa fan wɛrɛ fɛ o ye tigɛ zonyani ye a b'i tigɛli ma a bɛ dɔnkiliw da n'a m'a fɔ ko cɛbalangolo nana i na o na ka bɔ baarayɔrɔ la i wɔsilen bɛɛ o kuma a bɛ dɔnkilini da a cɛbalangolo nana e yɛrɛ b'a lajɛ i b'i kɔfilɛ jɔn don e de don parce que i ye ko daminɛ ni nkalon ye a tigɛr'i la bon o kumana nin bɛɛ bi sɔrɔ nkalon de fɛ donc ni nkalon sabatira furu daminɛ na nin fɛn saba bɛ na ni nin fɛn saba nana nin bɛɛ laban ye mun y'o la furu sali ala sago bonya b'a la o la an karamɔgɔ an ka ɲininkali laban n'o ye sabanan ye an kana ka fɛɛrɛ jumɛnw kɛ min b'a to furu bɛ sabati min mana don yɔrɔ min na o ka to yen badabada bon an bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ o la o ye an ka kɛ an yɛrɛ ye Jalo ne bɔra danbetigi du kɔnɔ ne ti du marabali den ye fiyewu ko n bɛ gulo o la i dɔ ta mais o mɔgɔ maralen minnu fana bɛ yen n'olu kan ka ta an fɛ tɔgɔ wɛrɛ bɛ wele olu la n'an b'a fɔ gawaw don an b'a fɔ bilenw don bon i ɲɛ b'o o ɲɛ yɛlɛbali minnu na dɛ e k'o dɔ ta ba in o nafa ka bon i ma parce que n'i ye mɔgɔ maralen den ta a ka ca ala fɛ a bɛ sɔrɔ i ta ma mais mɔgɔ min bɛ yen n'a y'a numan n'a kini bɛɛ dɔn o talen kɔfɛ bɔgɔ kɛnɛ bɛ se ka mun mais bɔgɔ jalan tɛ mun dɛ n'i ko i b'o mun o bɛ seri ka k'i ɲɛna donc o la fura min bɛ ko in na dɔrɔn n'i bɛ muso ta a ta danbetigi du kɔnɔ danbetigi fana ta n'o kɛra an bɛ kisi ka bɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu k'i ye i y'an bisimila hɛrɛ la cogo min na segin kana danni ma ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la an na thème wɛrɛ ta ka kuma o la min b'a to mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ hali sisan ani ka nafa caman bɔ ni a ye an bɛ foli kɔsegin aw ma ni waati in na aw minnu kun sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan kɔrɔfɔw daminɛ an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ani an karamɔgɔ a Sheikh Mamadu Konate Baninkokaw ka dangele an ale de kun bɛ masala fɛn kan fɛn min n'a nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye musow bɛ se ka sabati furu kan cogoya mun na o la a ye belebelew fɔ an ye ka belebelew to yen o la a ye min fɔ an ye an kelen o kelen denbaw kɛrɛnkɛrɛnya la u k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye a ka kuma koloma dɔ bɛ yen ka segin o kan n'o ye k'a fɔ ko n'i ye denmusonin ye cogo cogo k'i bɛ taa sɔrɔ a ba bɛ ten yen nɔ o la musow k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ladon min kɛ ayiwa furu kɔnɔna na u bɛ jɔyɔrɔ mun ta u bɛ ko minnu ta a bɛɛ bɛ tila ka kɛ image de ye u denw ma o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ladilikan minnu bɛ kɛ a kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ k'a fɔra dɛ a ka minɛ ka baara kɛ n'a ye min b'a to fɔlɔ min taara k'an da an ka se k'o sɔrɔ an ka du kɔnɔna na an ka jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na danbew ka segin so o de kɛra émission in sababu ye min sababu ɲuman ye an karamɔgɔ Aseyidi Sɛk Usumani Madani Hayidara maaya tɛ taa jigo kɔ wa an tɛ se ka taa k'an danbe to o la an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin aw ma jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka segin wɛrɛ yir'an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.